Dogoko alebe feko Dominica na manqué à la buna à la babu kono. Alhamdulillah. Nabila Ismaila. Ne ko ni kuma kele bi. Dalu bene bolo. Ya dia. Abana. Ay aw ko ne je nyogo. E be fa de sana ga dugo balo la. Ngoni mi hamino yi. Nene mo ko jera kile dama do ko ndari la dro. Ne be fe bolo min dima. I balo suko. Wulbande je kono ka war mara ka to nun ke madola asuma mais ni balo cugo nyeni ni wasara wulbande aka mara ka era fema bulam mina mi fi momo afo cheo che walma muso ni bi dese ka du balo ko ki kan ni tay ka ke ti desa ko bli Allah Allah sama ma dima di turabula ka dima wanana ni ya kilingi atilupi sikatala ayatullah ha afala jumai mo be ni abi desa abalo koro qur'an sura no be ko li la fi quraishi ba fama ko suratul quraishi ba ko ku kasete she bi kononto ani she kononto Allahu akbar na yo sebe abi nashit la fle nashit langele mo ko mi dumini mina ku aba do ma ko to ga ni nashit ga dumini mina ku jila ya fam to ga ni ga dumini mina ku jila na ya ka dumini mina ku jila bu ko na kile kono era mo ko mi balo ni iba ki ko jila ki ko kile kono mine mun kurani nashit no mine ma bayga do kono dumini mina ka kono te desa ko jien ko ate ala son Ne te mo ti le fun. ayatollah de bi fie ni re de yake wa mbi ka ke halisi mbi se ka ma mbi polo ko juro bala ka mo ka cha asira yoro do de bon ala mo so vere kili dona muso yere do be desa polo ko C'est ça. ngam e mo be ki bale ma chama ta ja polo ka cha ima isra kan na malu iti malu bli afoko kalli la fi kureshi sebe she bi kono do kono do katima nu ya sebe she bi kono do kono do dibi na shikla fly na shikla ngili e be balo yin dibi ko ara kili kono do kila ngili mo mi to bi ke menon ku diba do maka ha tembe ko jila kili kono do ko menon tu ga do kono di desa balo la Allahu akbar afoko kele o ye qur'ana sirai Alhamdulillah. nan dara la turu sira la ne la turu forasta bi doy ka ashi sisa kan la jeli ma ne ti la jeli kala aw la jeli kala be moru bi ma fa la jeli ngalo ide ne de ti la jeli kala ne de ka daluke abike ne wodi C'est ça. ale su ya sita mbe ka doga fo kala me ko la ko ya ko la jangu tu e ko ko tiga na ma la ja e war ha kam zora yo be la ja adama de ko ha kam zora ni bo be la ja siga bi tato adoka balaka tuika wallahi alaka be so amin turabu de do be ko boera zain sibe bore zain boera zain beto da trabula ya beto da mi kana kuma ko ya ta si sei kaka atla ya kana de ka de se ga du koro ne o fonga kala ne be ba ko billahi tallahi kake ne ga kala ne katla ga de se ga du koro tu boera zain ko ni ma ke Si bo sa. turabu de boera zain a wele ko maliju Maliju. turabu de maliju Wulbando. o de boera zain kala ka fatta fa ba so ni ibi ye turabu de maliju ni tifa ka bolo ka dese fi Avec Chidi fono. na man ni tifa ka bolo ka dese fi mo ka bolo bla tugo te kilin sa ka bolo bla yoro te kilin mo ga do bi olu ka balo bi bla barkon kono do bi olu ka balo o bi bla boere kono mais do bi ye dumo olu ka balo ta san kana so ama kana so de do ba fe ndande muso de no kana so ama ni bi fe ka se du koro ni bi fe ka se du koro isse ma ka balo ni mi na bla ko ka ta malo bora sa o de ka pusai ma dumo ka ta detail sa mo ta detail sa je dumo ka du detail ne sikata la wulbando ay no halli ta juru ta kana be ka su bi kalo sare ka sara o de here ka bui kai ka ke dumo ko ka ta sai o la o bla yoro min di bulu ibi turabu de mal du sebe na so barkon de bi bulu sta barkon bi bulu ibi mal du dingili zebe barko kono ni ya sebe ni daba isa ya sebe ni antriyo imana sebe ni bien fe mo fe mi no se ka to barko la iba dingili ti barko kono ka balu ka wallahi billahi yano balu ka ba kurabina yano ka ba kurabina ti dese balu ko wulbando afoko keli
bon dɔ bɛna fɔ a tɛ se ka sɛbɛn bɔrɛ kɔnɔ i b'i mun kɛ parce que kuma bɛɛ bɔrɛ bɛ changer i bɛ maliju sɛbɛn siɲɛ 500 ani 50 ani 5 papier kan k'a kɛ sɛbɛnden ye i ka balo bɛ bila yɔrɔ min na i bɛ taa sɛbɛnden in bila yen karamɔgɔkɛ ayatollah don o don siga t'a la dɛ wallahi billahi ni i taara sɛbɛnden in bila yen balo min bɛ na a tɛ ban fiyewu dɔ b'a fɔ ayatollah an ka balo bɛ bila magasin kɔnɔ ni si ka balo bɛ bila magasin kɔnɔ nin bɛɛ ye maliju kelen de ye n'i ka balo bila magasin kɔnɔ i bɛ don magasin kɔnɔ magasin kɔrɔya b'a fɛ i bɛ taa maliju den kelen ci tile fɛ ka taa den kelen ci ba fɛ ka taa kelen ci ɲaga fɛ ka taa kelen ci ka kelen di cɛmancɛ la den joli 5 tɛ yan cɛma duguma wallahi hali ni magasin belebeleba b'i bolo balo tɛ ban a kɔnɔ fiyewu wulibali don a y'a to ni turabuden maliju dɔn dɔrɔn i tɛ dɛsɛ jama kɔrɔ ayi ka dɛsɛ jama kɔrɔ non balo kɔni sira kan kana ni réaliser yɛrɛ ko n bɛna nin jama balo cogo di a de bɛna n'a sababu ye e yɛrɛ hakili la tuma min na ko dɔ tɛna dɛ dɔ bɛ n ko balo de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen wa turabuden maliju don ne k'a d'a ma cogo min na nin bɛɛ y'a kɛ cogo ye i ma k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a bila i ka bɔrɛ kɔnɔ walima i ka sɛbɛn i ka barigo kɔnɔ walima n'i ka yɔrɔ ye magasin de ye so seleke 4 bɛɛ i bɛ kelen kelen ci ka sɔrɔ ka na kelen di cɛmancɛ la balo min bɛna bila o balo bila so in kɔnɔ e tɛ dɛsɛ o kɔrɔ ayatollah ko ten turabuden maliju ye i ka ɲininkali a jaabira ala k'an bɛ sɔrɔ amina an b'a kelen ma jaabi ko a bɛ tiɲɛ di ko maliju maliju turabuden filɛ i bɛ 2 kɛ ka kelen kɛ ka kelen kɛ ka kelen kɛ o de ye maliju i bɛ 2 kɛ ka kelen kɛ ka kelen kɛ ka segin ka kelen kɛ o de ye turabuden maliju o de wele ko bɔrɛ zayin mori n'i bɛna taa moriya yɔrɔ la sisan i n'a fɔ i bɛna taa balo ɲini yɔrɔ la yɔrɔ moriw bɛ to ka ɲɔgosida ninnu fɛ ayatollah o kɛlen mali la ne bɛ n bolo kɔrɔta ne de bɛ taa yala la n'a ka di i ka ɲɔ bila i kun ne tɛ taa dugusi la ko ne bɛ taa mɔgɔ mɔgɔ fɛ ko ne jatigila ye i ka so ye ne bɛ min d'i ma o tɛ sɔrɔ i ka so I don't know ça jamais o tɛ sɔrɔ i ka so ne de b'o f'i ye mais n'i bɛ taa balo ɲini taama na sisan karamɔgɔ i taara i kan ka balo hakɛ min dun mɔgɔ kelen b'o d'i ma maliju de don karamɔgɔkɛ dalilu bɛ turabu la sa mais u ye turabu dalilu de ban ka t'u jɔ de adama nana da kɛnɛ ka muso finma min na muso jɛma min na panga tɛ fo ta tɛ sekere dɔn dɔrɔn i bɛ cɛ o cɛ ye ko turabu masa don a bɛ turabu sekere de dɔ ka garisɛgɛ ɲini ka na sinon turabu masaya tɛ maa kungo fɔ ye maa kungo fɔ i bɛ kɔnɔntɔn bɛɛ ye nkalon ye ni kelen min ni tiɲɛ bɛɛ na banna bilayi ne turabu dala jɔ 100 o 100 90 si tɛ turabu kungo fɔlɔ la t'a dɔn i b'a sɔrɔ 10 dɔrɔn de bɛ se ka adamaden ka kungo dɔn ala k'an bɛ sɔrɔ ma o tuma na n'i bɛna taa o quartier la n'u nana ɲɔ d'i ma sisan k'i k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ o b'a sɔrɔ maliju ye sɛbɛnden b'i bolo a 500 ni 50 ni 5 i b'a bila bɔrɛ n'i sera dɔrɔn a bila bɔrɛ lankolon kɔnɔ k'a bila i ka so kɔnɔ karamɔgɔkɛ i b'a ye sɔɔni taliba dɔ bɛna balo dɔ d'i ma karamɔgɔ na nin d'i ma dɔ bɛna fɔ ni ɲɔ tɛ yɔrɔ min na dun ɲɔ tɛ yɔrɔ min karamɔgɔkɛ an nana ni sisan ɲɛ balo qualité joli nana min bɛna ni tamaro ye min bɛna ni namasa ye i bɛna n'a ye koyi wo i bɛna n'a ye de o kumana n'i bɛ fɛ ala k'i balo nɔgɔya i ma dɛ n'i sera i ka balo bila yɔrɔ la dɛ e ka taa maliju kɛ ye bali n'i ye maliju kɛ yen nɔ dɔrɔn a banna hali n'i y'a den kelen ci ala b'i balo nɔgɔya i ma ye a bɛ fɔ ale de ma mɔriw fɛ ko bɔrɛ zayin